alhamdulillah bamano konia me nyema ko komo kodo chogodi mais ni comment te nyama te et ni ame chefu barakela o kodo de ni barakela o te ni to kelna de kono ko sa sikatala konia me dugutigi ko duguden kodo ni ame fama de sababa to fana kodo allah akbar o ba fe mundu fo wa fa ga fo adama dia dulu no ngona ni a misali mi ibeta fama quartier nuna so be ka datu lo ni dala shi mo te sila ayo bo ibeta de so quartier fenla lu fera no ka tabulu lu sikatola voilà so ko adama dia la ko tala nyoy allah ba mo na fona ko mo ba ka to de ko dugudo fama e dugudo blakoro dugudo fama ka be ke dugudo blakoro o che siga foi tala sikatola aga président africain nunu chokoroba nunu nu tara ni fube washi makorongro kana foza mais pour pourtant do be ou denflaw ne maka ou be ka makoro soro di mais ni makoro preno kuna fube washi ya kubaru mais nolu be ya no it's so le yago flaw mais pourtant makoro me preno kuna ou denflaw fube washi bon ba kunjeni muye so ko do côté ko fanga sinsimbere e jamfay siga tola siga foi tola ini fanga jara chogo sigina e kapse gi jamfa atala yere o ye quoi akote se ko ko fanga sinsimbere me fanga yere atala yere de jamfa siga foi tala ima udal de mugola logor udal talu yere ay voilà ya fama logor ala ka do mi ewa bien mi do nyumena bi araba écoutez avril kalo kile muga aninani samba flali ni muga aninani gababa oubert amba de l'essor face ko fasiri ale ko di essor ale kuma na faminga kalango ta fanfilana wasa am sega segi anga ladala fenkoro ko ni ma ko gafido ko ni labena ni ka di chuma chefanga nyamo ko ni ma mimna ke sababu ko ni kalanso ko ndana mi anga fenkoro yulu be se ka kalancho ko mina wasa fola ladamu mi alini faso kanu munun kube olube se ka segin kana choko mina wera kala nyini ku ka malen kura ko ni gla malikanu aleni ka tanya bese ka do kalando ndusukuna choko mina esor alibi anabitu no konfe kuwango gelea hukumu ko nana ko wulika jo ko ni be sina wasa ferepse ka soro ala choko mina amta circulation na ni oye bol mafakota fanfara wakati mina ekosisa ko je circulation ko ni taka laje ko mi ladamu ko okoni de kayenka bla nyefe esora legal la selu l'indépendant ko di indépendant avec mana feminga Moussa Mara ale la selido ko ninke kakani dialogue intermalien mi baraw besina ala ira ka foko dialogue ko nwe sina ko nyinankera acteur clé ko ni munu ko ni José Kabo dialogue la ko dialogue ko fene be ka ikoni mabo aka la nyini ko ni na ale ni fene ko dialogue ko ni senfe ko sujet munu ko ni discutera ko olu ko ni kuma kera ka koro alibi ani indépendant beto no fe amta yumo ale gunga mi ayesi jamana ko ni ko gelea ko ni be oluka wasaka seka musaka ko ni soro yumo ko nana inafo ule musaka munu ko ni la nyini indépendant alibi ana beto no fe sisa amta ansongo ka olu fe no kran la ko dugumbe na fama ko bara ni bingankela nani koni na ko anga fintigila ka koni sira ka teke koni ke fla la indépendant aleka la selido l'indicateur de renouveau que la seli est humain indicateur de renouveau aleka la seli femi bayangara konna na mi bamancho wale mununi olu koni kembe ka moko koni ta otajila kuyi milliard kelen de la nyinin koni ke jamana fe wasa otaji munu mina ne mo bolo obseka ubla chogo mina de bamanchi nune bandide la milliard kili non nous bandi on te pas de bon bandi on le vagabond oui indicateur du renouveau alibi ana beto no kon fe amta nyafunge ka olu fe no mi e bamanchiga wale ma bi sababu yango ko anga fintigila ka ko ni sera ka dankari ke olula alibi ani indicateur du renouveau beto no kon fe dialogue intermalien hukumu ko nana phase régionale ni oye marabolo utae
ko olo kɔni fanba kɔni ka laɲini kɔni bolila min kan o de ye ko Assimi ka kɛ cɛbɔ kɔni ye jamana ɲɛma kalata natɔ la hali bi dialogue intermalien an bɛ to hukumu kɔnɔna na min ye a phase deuxième phase kɔni ye ko laɲini kɔni kɛra min ye groupe d'autodéfense ye ni o ye kolo minnu bɛ maramafɛn ta ni ka u yɛrɛ kɔni lakana ko o kulu kɔfɔlen ninnu kɔni ko ka u kɔni fanga kɔni dɔgɔya o laɲini fɛnɛ kɛra ACG senfɛ hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ kuranko gɛlɛya min bɛ sisan ko kɔni bɛna kɛ sababu kɔni ni ka jouer kimɛnniw kɔni kan ni o ye examen de fin d'année ye indicateur de renouveau hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Bafulabe-kaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ sanubɔ hukumu kɔnɔna na ko jama kɔni fanba kɔni bɛ ka i kunda sanubɔyɔrɔ kura kɔni kan ni o bɛ waleya kaw olu fɛ yen hali bi ani indicateur de renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Segukaw olu fɛ yen nɔ ko chômage ni o ye baarako gɛlɛya kɔni ye ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko sifinw k'u kɔni bɛ ka segin sɛnɛ ma indicateur de renouveau côté. Le républicain est mon faux. Républicain, ale kumana fɛn min kan gafe min kɔni dira Assimi ma min bɛ tali kɛ an ka kalanko ta fanfɛla la ni o ye an ka segin an ka fɛn kɔrɔw kɔni ma kalan hukumu kɔnɔna na o senfɛ Assimi y'a jira k'a fɔ ko nin wale min kɔni kɛlen filɛ nin ye k'a bɛna kɛ sababu kɔni ni ka ɲɛda kura kɔni di an ka kalan ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni k'an ka ladalafɛn n'an ka fɛn kɔrɔw ni ka olu kɔni fɛnɛ don ba la hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ nin ye bingannikɛla dɔw kɔni ye minnu ni olu kɔni tɛgɛ sera ka kɛ olu la an ka finitigilakaw olu fɛ républicain hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ nin ye fatuli kɔni ye min ye Omo Berté ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn Dikɔrɛ la n'a kun bɛ baara kɛ ORTM na kunun ko ale kɔni miniji kɔni dɔgɔyara an b'a fɔ Ala k'a da yɔrɔ suma. Ouais, c'est ma promotionnaire à l'INA. Ouais, elle a fait la même classe que Gabriel Magma Konaté. Ah oui, oui. Wow. Absolument. Oui, radio direction rurale line. Très bien. Et le soir de Bamako. Soir de Bamako, ale mana fɛn politique tɔnw ale ni faɲɔgɔnkulu minnu bɛ n'u ka baara bɛ tali kɛ politique baara fɛnɛ la ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ don dɔ nataw la ko polisiw ale ni militaires yɛrɛ finitigilakaw yɛrɛ k'u bɛna taa descente kɔni kɛ politique tɔnw siège la k'a lajɛ n'u tɛ k'u ka baaraw kɛ dɛ. N da to kuma na. Aya. An kana kuma o ye tiɲɛ min bɛ n ka so kɔnɔ fana wele. K'u bɛna taa vérifier dɛ. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye polisi direction générale ko o parti dɔ kɔni jenina min ye kuranko gɛlɛya kɔni y'a sababu ye ale ni fɛnɛ an ka hôpitalu kɔnɔna na fo ka taa se morgue kɔnɔna kɔni ma ko gɛlɛya bɛ yen ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni su tɛ se ka mara tuguni ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni sababu bɔra EDM na. O kɔni. Soir de Bamako hali bi an n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ dialogue intermalien ale phase régionale ni o ye marabolo ta ye bajangarakaw olu fɛ yen nɔ a yera k'a fɔ min ye groupe d'autodéfense ye ni o ye kulu minnu bɛ maramafɛn ta walasa ka se ka u yɛrɛ lakana dialogue kɔni senfɛ bajangarakaw fɛ olu ye laɲini kɔni kɛ walasa ni groupe kofɔlenw u bɛ se ka u fara an ka finitigilakaw kan cogo min na walasa u bɛɛ bɛ se ka jɛ ka kɛ kulu kelen ni ka se ka faso kɔni lakana o laɲini kɛra bajangarakaw olu fɛ yen hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Keɲebakaw olu fɛ yen ni ye maa dɔ kɔni ale minɛna ni dɔrɔgu min ni a bɛ fɔ a ma ko kusi ale minɛna ni o kilo 6 ale ni a kunkanfɛn min musaka yɛrɛ bɛ t'i jɔ miliyɔn 4 ale ni a kunkanfɛn na. Kilo 6 dɔrɔn. A jɛ wari kuma o ta bila. Kilo 6 dɔrɔn miliyɔn. 4 millions 550 000. Ja wari kuma o ta fɛ ka fɛrɛ bila. hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni kurantigɛ ko gɛlɛya kɔni cakɛda min bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don ji dilanni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la jago ale kɔni y'a jira k'a fɔ wagati min na i ko sisan k'u kɔni ka production ko kuranko gɛlɛya kɔni joué bɛ u ka production kan soir de Bamako ale ka laseli don. Le Pélican ba kuncɛ. Pélican ale kumana fɛn min kan o ye dialogue intermalien ye wagati min na i ko sisan ko yala dialogue intermalien ko bɛna kɛ sababu kɔni ye ni ka segin ni an ye ordre constitutionnel kɔnɔna na wa ɲininkali tɛmu sɛbɛnnen bɛ yen. Ne tilala an
Mbija Village. Alors, ni phase nationale, il y a la Kaba. Abilaja ou de ces versions, c'est la Javi, c'est ça. C'est la Javi. Mais, mon bifo connaît. Quand je suis Mbija, le fitri. Ok. C'est que toi là. Bon, on le côté là. Au final, parce que elle n'a pas voulu t'agalagé. Il sait qu'il n'a pas d'odeur à ça. Très bien. Naïtika Soni Nesigara. Naïna de fois de bafou. Oui, biscuit, on a fait. Nanga de phase nationale kake. Voilà, bon, on a gardé le débat chacun qui sont trop. La famille là. Maintenant, Bamako. Boulon, ça Bamako, le Johnny Boudon. Boulon Folo, Riba Badjara. Boulon Flana, Tira Djara. Boulon Sabana, Famolo Koulibaly. Famolo Koulibaly. Voilà. Angata Boulon Folo là. Riba Badjara est bon, non? Il peut pas dire. Mais c'est quand même lamentable. D'accord. Et bien, place la liberté, Mériba d'Aïbodon. Mériba d'Aïbodon. Chambre de commerce d'Aïbodon. Ni ministère de l'administration territoriale, il faut commissariat de l'Oubette zone que l'on bien. Et du commissariat, il y a chambre de commerce de l'Egeninta. Chambre de commerce, oui. Ah, c'est l'Egenin. Ah, oui. Kenya si gare direction. Et bon, tu as été mis au ministère quand Kata Garla, Kata Niefe, Kata Fo Ambo, ancien combattant là, Kata Bo Ina Serabaka. C'est ça la riba Badjara. Et avant moi. Et avant moi. Et bah, ta chambre de commerce d'Ala. Kata Bla Fo ancien combattant d'Ala, Kata Bla assemblée Serabalik Mumita Ina la Kata Redal. O de riba Badjara. Folo Nazara Watouba Fo Marie René Kaye. Maintenant, riba Badjara, elle est gagnée 766 mètres. 766 mètres. Située au centre commercial. Elle débute au boulevard du Peuple et finit à la place de la Liberté. La place de la Liberté, c'est la Meribada. Boulevard du Peuple n'est remonté. Kabo, Ortem de la Katemo, la Katafo, Madumbe, que c'est de la Kata, Fena. Maison de la presse de Béromina. C'est ça le boulevard du Peuple. Donc, allez, beau, ministère de l'Intérieur, c'est le Kenina, Katabla Neromina. Il y a vraiment. Donc, allez gagner 766 mètres. Maintenant, Baba Djara est joint. Voilà. Parce qu'il y a dans Togo, allez est joint. Baba Djara, de son vrai nom, Tira Amadou Djara. Tira Amadou Djara. Il est né en 1870, il est mort en 1957. C'est un commerçant, Djawokela de Malila. Et il était un militant de l'Union soudanaise RDA. Membre du comité directeur, médaillé d'or de l'indépendance en 1966 à titre posthume. L'action pour les besoins du commerce, au-delà de ça, Baba Djara a entrepris la construction de 2 ponts en terre sur les rives séparant d'une part Djalakorobougou et Muntugula, et d'autre part Muntugula et Dara. Aujourd'hui encore, c'est ce tracé par Baba Djara qui continue à être utilisé entre les 7 villages de cette contrée. Faut c'est ça. Faut un peu bien. Kato Aleka Djagokelado, Yesede Mado, Biotik Mado, Kato Aka Djawala, Aleka village, Sirat un tennis, Nana Sirate, Alek des ponts fladio en terre, ou Naka Nafolola, Faso Kanula. Ode comment? Pour qu'à Fato, pour que n'y ait qu'un akako, non seulement on a donné la médaille de l'indépendance, ou yo blomble à Togola, centre commercial. Donc, ni mon montodon, bi, mon seko aux femmes. Rue Tira Djara. Tira Djara, c'est la voie mesurant 510 mètres, située au quartier commercial, baptisée le 21 septembre 1962. La rue débute au centre téléphonique Sotelma du marché et finit sur le boulevard de l'Indépendance. Voilà. Et finit sur le boulevard de Tira Djara, est une grande militante de l'Union soudanaise RDA. Elle est morte le 12 juillet 62 dans un accident d'avion alors qu'elle revenait de mission en Tchécoslovaquie. Son avion s'est écrasé à côté de Dabouroukourou, à 14 km de Casablanca au Maroc. Et dans cet avion se trouvait Famolo Koulibaly, le député de Kolokani. Famolo. Koulou Tarachi, la façon Togola.
Donc à partir de là, où c'est que tout avion bien noué. À Caire le 21 septembre. Ils sont enterrés au cimetière musulman de Casablanca au Maroc actuellement. Moulouba est parti jusqu'à dans ce cimetière pour aller saluer leur tombe. Ok? Tira Diarra, pour que les gens ne connaissent pas, c'est la première femme secrétaire de l'Union soudanaise RDA. Tira Diarra. Oui, Tira Diarra. C'est la première femme secrétaire de l'Union soudanaise RDA. RDA. Voilà. Maintenant, on termine par la rue Famolo Koulibaly. Famolo Koulibaly, c'est une voie bitumée qui mesure 585 mètres. Et située au quartier commercial baptisé le 21 septembre 62. Débute au boulevard du Peuple et finit à la rue 345, centre commercial. C'est à côté de l'immeuble Tombouctou, pour te guider, au marché si tu connais. Famolo Koulibaly, il est né en 32, il est mort en 61, jeune. Il est l'un des premiers instituteurs nègres du Soudan français. Ancien député du Soudan français, décédé le 12 juillet 1961 lors de l'accident d'avion de Douar Boukoussoura à 14 km de Casablanca au Maroc au retour d'une mission officielle en Tchécoslovaquie au nom de l'État et du gouvernement de l'SRDA. C'est le plus jeune député à l'époque. À travers Sanjola. À travers Samougandourou. C'est le plus jeune député à l'époque. Donc il y a le lycée de Polokani qui porte son nom et la rue Famolo Koulibaly. Pour qu'on ne puisse pas oublier leurs actions, on a donné les rues à leur nom. Ça c'est pour les trois. Un autre jour, je vais donner des autres rues. À Dara Mungama, à Djanya, à Kounatigi, on va fouiller. À Famiara. À Famiara? Bita Famiara. Donc il sait quoi faut m'ouvrir. Hein? Famiara. Bita il sait quoi faut m'ouvrir Mungadi. Ah ouais. Ah oui, ni Tchéni Baraji. Merci. Et avec les Djama Fana Famu. Ma Chama. Famiara Chama Sorlabi. Donc 6 ans. Famille Chama Sorla. Ah oui, ni Tchéni Baraji. Merci. Maintenant, Mina Kanladje, Nalebéan. Ah bien. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. En attendant la rue ou le studio Mohamed Khan, on lui donne la parole. Tout à fait, Abdoulaye. Bonjour et bienvenue à ceux qui viennent de nous rejoindre. Il saisit la Cour suprême pour faire annuler les décrets de suspension de leurs activités. Les regroupements des partis et organisations de la société civile dénoncent ainsi cette décision des autorités transitoires qu'ils jugent tyrannique et liberticide. C'était donc à l'issue de cette déclaration et se disent en colère face à l'attitude de la BDMSA et de la BNDA. Certains ex-agents de la MINUSMA dénoncent le non-respect du protocole d'accord sur les mesures de réduction du montant des effets qui comptent gagner ces deux banques de la place sur les prêts qu'ils ont contractés lorsqu'ils étaient en activité. Ceci regroupé au sein de l'ASLAM, association du staff local de la MINUSMA, appelle la BDM et la BNDA au respect des engagements pris. Coup d'arrêt pour le centre de dialyse de l'hôpital Foussénindao de Caille. Depuis bientôt une semaine, les patients souffrant de l'insuffisance rénale ne savent plus où aller pour leur consultation. Ce centre est inauguré, on s'en souvient, en juillet 2023 par le président de la transition, le colonel Assimi Goïta, dispose d'une capacité de 120 places. Sport, football, la 24e journée du championnat national de football Ligue 1 débutera demain, jeudi 25 avril 2024 avec les matchs Yes, Bougouba, Asco. Et puis à l'étranger, 34e journée de la Premier League en Angleterre. Arsenal s'est largement imposé face à Chelsea 5-0. Les Gunners sont provisoirement leaders du championnat. Vous pourrez suivre ce soir à partir de 19h l'affiche Everton-Liverpool, le derby de la Mersey. Et puis demain, Brighton jouera contre Manchester City, toujours à 19h GMT. Pendant ce temps, il est 9h passé de 2 minutes dans nos studios. Un grand merci à vous de nous avoir suivis. Mise en onde d'Abdoulaye Andan, présentation Mahamadou Khan. Nous vous donnons rendez-vous à 10h pour d'autres informations. C'est bien noté. Rahman Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin.